Bi gufuru amina dilan ni mixiwali amina lajɛ ni mixiwali ni nɔnɔ do. Ayi nɔnɔ bɛɛ tɛ sɔn a la dɛ ne ni ma nɔnɔ dɔw la a bɛ nɔrɔ. Aw ni yakuma ne ni ma an mago bɛ se sukaro ani nɔnɔ mixiwali yɛrɛ ma. An ka nɔnɔ mixiwali a sumalen filɛ nin an fɛ an bɛna kɛ ji litiri kilancɛ la. An ka nɔnɔ mixiwali a bɛ komi i n'a fɔ temi vɛri ɲɛ kelen ani dɔɔni. An bɛ sɛfan den saba bɔɲango ci ka k'a la, ka sukaro temi vɛri ɲɛ kelen bɔɲango k'a la, tulu temi vɛri ɲɛ kelen ni dɔɔni an b'o k'a la k'a sɛbɛkɔrɔ gosi. N'an y'a gosi k'a donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ min na, an bɛ sɔrɔ ka na an ka farini mugu tɛntɛ la. Ne ka farini bɛ komi i n'a fɔ kilancɛ bɔɲango. An bɛna fununan k'a la. N'u b'a fɔ a ma ko levure chimique o la sa aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a jilenba tɛ wa a dunnenba tɛ fana. An bɛna a yira ni dabɔ sa. An b'an ka gufuri ye préchauffer ka na beurre k'a kɔnɔna na. N'an ye beurre kɛ k'a labɔ min kɛ, an bɛ sɔrɔ ka na an ka gufuru ji k'a la. An bɛ fankelen yira. Kɔfɛ n'an y'a ye o yiranna min kɛ, an b'a yɛlɛma fankelen dɔ in kan k'o fana yiran. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an b'a bɛɛ kɛ tan cogoya in na. Miniti damadɔ dɔrɔn baara bɛɛ bɛ ɲɛ i bolo. Aw bisimila. Nin de ka di daraka la wa? A ka di denmisɛnw fana da dɛ ne ni ma maakɔrɔba fana a man gan da.